Ni ni gun tɔw tɛ kelen ye, ni ni gun tɔw man kan, wa nin ye dankun ye, kun ye, kun ye. Dan bɛ siri dankun na, ale tɛ sigi bɛɛ ye, bɛɛ tɛ se ka sigi. Buguni banikɔnɔ cɛ, fulakɛ faama Bakari Sangare, namara faama ko don ka dankun kɛnɛ sigi. Dankun kɛnɛ, a ye dan sɔgɔ ni ko arajo Arc-en-Ciel kunkan fɛ Bugunikaw fɛ nɔ 89.1. Dankun kɛnɛ, Bakari Sangare, namara faama, seko ani dɔnko kɛnɛ, fɛɛrɛ kɛnɛ, ɲɛnajɛ kɛnɛ, fɔli duman kɛnɛ, wa dansegow ka kɛnɛ. Dankun kɛnɛ, Bakari Sangare, namara faama, arajo Arc-en-Ciel kunkan fɛ 89.1. Nin ye dankɔrɔba kɛnɛ ye, kɛnɛ ye. Siga tɛ nin kuma in na, ka dɔn k'a fɔ an bɛ foli ni tanto ni waleɲuman dɔn, an b'a kɛrɛnkɛrɛn ka di donsoden n'a ba kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. Donsokɔni kanubaw, somaw, domaw, wayibaw, jinɛtigiw, an bɛ aw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka aw fo nin waati na manden jamanaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen kan. Ha ka ja manden ka denw sigilen bɛ, ka dɔn k'a fɔ diɲɛ fan o fan fɛ nin waati na, an bɛ foli ni tanto ni waleɲuman dɔn, an b'a kɛrɛnkɛrɛn k'a di u kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. K'a fɔ aw ye, aw dankan se arajo Arc-en-Ciel fiɲɛ sira mandi fɛ 89 tomi buruburu kelen, studio professeur Bakari Kamiya, ale ye tɔgɔlaso nɔrɔma ye ale kɔnɔ yan bi wulada in na. Bakari Sangare, namara faama, ne bɛ yan bi ka aw baro, ka aw la nisɔndiya, ka taa sɔrɔ jɛ ka baara ye damu ye. Aba Jakite muso ka aba, ka taa se Amadu Ture ale ma, Burama Kulubali Prince le Saoudien, madame Wologɛm Fatim Mariko, ka taa se arajo Arc-en-Ciel cakɛla kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. Réseau Mamelɔn ni arajo Arc-en-Ciel ka tigɛ di ɲɔgɔn hukumu kɔnɔnaw la nin waati na Bamakɔkaw fɛ, El Hadji Bekayi Kɔnɛ, ale bɛ lakɔlɔsili bulon kɔnɔ nin waati na, réseau Mamelɔn ɲɛmaaba, ka taa se arajo Arc-en-Ciel tigi ale ma, tonton Modibo Fode Sangare. Nin waati in na, nɛgɛ karafe ni kuma galama banbannen don aw denkɛ n'aw balimakɛ Bakari Sangare, namara faama. I n'a fɔ kɔrɔlen ko ka jigiya minɛn talen to k'a sigi association jigiya bulon maaw olu kɔrɔ, Cheikh Umaru Tembeli ale n'a ka cɛdenw minnu bɛ festival Donsokɔni ale labɛn san o san Bamakɔ palais de la culture Amadu Hampâté Bâ ale la. An bɛ foli di donsoya dɛmɛtɔnw kelen kelen bɛɛ lajɛlen min na, jigiya bulon, sɛmɛ yiri, cɛbɛn kɛnɛ, Rakimali, an bɛ nin bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka olu fo. Ka dɔn k'a fɔ an cakɛɲɔgɔn fɛn fɛn ni olu bɛ yen nin waati in na, an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen di u bɛɛ lajɛlen ma. Kɛrɛnkɛrɛnnenya na, an ka page web tigilamaw, ka dɔn k'a fɔ an bɛ u bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka u fo nin waati in na, k'u bɛɛ lajɛlen ni ko k'u dansɔgɔ, k'u bonya bɛ kɛnɛ kan bi wulada in na. Nin ye aw ka jɛmukan sanuman waati selen ye, donsobaw ye min waati min ɲini arajo Arc-en-Ciel ɲɛmaayaso fɛ, ko ni a waati sera ko kana aw baro, ka aw la nisɔndiya bonya ni karama ale kɔnɔ. Ni fili min yera a kɔnɔ, ka dɔn k'a fɔ a y'o bila kalandenya fili fili kɔnɔ. I ka dɔn k'a fɔ ni kumaw bɔra a kɔnɔ, kuma minnu tɛ, i ka dɔn k'a fɔ fɔtaw ye, a y'o bila kalandenya minɛn ale kɔnɔ. Ka dɔn k'a fɔ an tɛ sigi yan ka maa lagosi, an tɛ sigi yan fana, ka dɔn k'a fɔ ka kuma fɔ kuma minnu tɛ kuma fɔtaw ye, barisabula karamɔgɔw y'an kalan min na, o ni olu tɛ kelen ye. An bɛ foli ni tanto ni waleɲuman dɔn kɛrɛnkɛrɛn ka di kanuba ni lɛdɛbaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma, maa minnu b'a la ni k'an lamɛn bɔlɔlɔ sanfɛlaw kan nin waati na, farafinna farajɛla, an b'u bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni k'aw fo kɛrɛnkɛrɛnnenya na. Maliden fɛn fɛn ni olu sigilen don, ka dɔn k'a fɔ jamana kɔ kan, an b'u bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni k'aw fo, Faransi, États-Unis, Allemagne, ka taa se jamana wɛrɛw caman caman caman, Kɔnɔwari jamanaw ka, Burukina jamanaw, Laginɛ jamanaw kan. An bɛ foli se ninnu kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma, k'u ni ko k'u dansɔgɔ, ka u bonya bɛɛ kɛnɛ kɔnɔ nin waati in na. Ka dɔn k'a fɔ nin ye dankun kɛnɛ waati selen ye bi wulada in na, k'aw kelen kelen bɛɛ lajɛlen bɔ ɲɛnafin na. Aw ni ko aw dansɔgɔ. Manden ni Wasolo donso, ka dɔn k'a fɔ bi foliw ka ca an bolo kɔrɔ kosɛbɛ kosɛbɛ. Kala ka saka balo, Seguba Tarawele, Madu Sangare Baya di, Ala ma hinɛ la Segu bulon, ka taa se Vali Jakite Konɛgɛba ale ma, Yɔrɔ Sidibe, olu ka duman kɛrɛnkɛrɛnnenw de bɛ an bolo kɔrɔ yan bi ka di donsoden n'a ba kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma, k'aw kelen kelen bɛɛ lajɛlen bɔ ɲɛnafin na. Ni jɛmukan in ni a banna, ka dɔn k'a fɔ jɛmukan in dafalen a bɛ sɔrɔ Amadi ale ka page belebele, bɔlɔlɔsira belebeleba min bɛ yen n'an bɛ a fɔ ale ma. ma ko Tanbara production YouTube sira sanfɛ. Ni maa min donna, i ka k'a fɔ olu bolo in kan ka a sɛbɛn Namara Faama, ni Ala sɔnna a ma, e bɛ bɔ an ka jɛmukan ninnu kan, i ka k'a fɔ ni ka i ɲɛnafin bɔ. An bɛ foli di aw bɛɛ lajɛlen ma. Aw ni ko aw dansɔgɔ kala ka saka balo ale ko cogo di bi wulada in na, ka donso den n'a ba kelen kelen bɛɛ lajɛlen sɛnsɛn ka don kɛnɛ ale kɔnɔ. Ne kun fɔ ɲɔgɔn ɲininka sabu i bolo. Ale jɔrɔya sabu la, dentigiya sabu la, jamatigiya sabu la, ne nalen sumu na, barikeya bonya la, ɲabila baro rɔ, jurufaja mankan. Mɔgɔtigiya sabu la dɛ, sabali wula ye sabu nanga, furumuso bɛrɛ fo k'i furumuso barika la, an ye donso fo, Mali donsolo sabu mana yala. Korifatigi lo sabu nanga sabu la dɛ, mɔgɔtigiya sabu la, ani dentigiya sabu la, ani juruya sabu la. Sabuyala mɔgɔ ma kɔnɔ sabuyala, ko bɛɛ daga ne sabuyala mɔgɔ ma kɔnɔ sabuyala, tenbeli ni sudɛ sabuyala mɔgɔ ma kɔnɔ sabuyala, daga ni mi wele. Amadu Ture, bi wulada in na mi wele. An bɛ dakantigi nadonkantigi o ko bɛɛ denkɛ ni sɛbɛw ni maw ko dilan mansaw. A dagantigi ɲini la. An bɛ olu sɔrɔ ni ka olu fo. I dali daga ne. Sabuyala mɔgɔ ma kɔnɔ sabu. Ne b'i fo, ne b'i baro ɲɔgɔn fo, k'i baara ɲɔgɔn fo. Sabuyala mɔgɔ ma kɔnɔ sabuyala. Foli di kolanjɛ ma. Bi wulada in na, an bɛ foli ni tanto ni waleɲuman dɔn an b'a di Buguni a n'a Nɔgɔndugu donsow kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma, kɛrɛnkɛrɛnnenya na Amadu Ture. Bi wulada in na, Meri Moribo Jan, Moribo Simaga, ka taa se Saka Jakite Chateau ale ma. Nka masaya daga ne. An ka donso denmisɛnw fɛn fɛn ni olu bɛ yen, minnu ye donsoya in kanu, n'u b'a la ka donsoya in ka kɛcogo ɲuman na, minnu ye donsoya in yɛrɛ fana kalan ka se a fana la k'a ɲɛdɔn halisa, ni u kunnen don u n'u karamɔgɔkɛw kɔ. Korifatigi lo sabu nanga. Bi wulada in na, ne bɛ n'o donso kalandenw de ye ko ne ko k'u dansɔgɔ, k'u dan, k'u dan farima. Jaga kɔnɔ ŋaɲawa kɔnɔ de baro kɛ ɲɔgɔn ka dɔ i kɔnɔ. Furunu ka dɔ kɔnɔ an ne kun fɔ ɲɔgɔn. Ɲini la. Ka solomani marika lawuya man ni ne kun fɔ ɲɔgɔn bi wele. E bolola jirima waatɔ kɔnɔ solomani sɛdiya waati dɛ. Mɔgɔ tɛ kɛra donsuri ni ma tɔgɔ ma an ne kun fɔ ɲɔgɔn ŋaɲawa. Ɛni wulada. Ne ni kɔlɔnjɛ marika la a fɔ na mun ma ɲɔgɔn bɔgɔ kelen tɛ tɛ diɲɛ ban ma. Siga t'o la. Ne ka nɛgɛ kɛrɛfɛ, Amadu Ture. Zu. An kanuba n'an tɔbɔtɔbaw, Amadu Ture, an b'u sɔrɔ ni k'u fo bi wulada in na, k'u bɛɛ lajɛlen ni ko k'u dan sɔgɔ, kɛrɛnkɛrɛnya na Kɔnɔwarikaw fɛ yen bi. Fɛn o fɛn ni olu bɛ yen, n'olu b'a la ni k'an lamɛn an ka bɔlɔlɔsira ninnu sanfɛ, an b'u bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni k'u fo. Amadu Ture, manden bɛɛ lajɛlen de ye kelen ye, an bɛɛ lajɛlen bɛ fa la, an bɛɛ ba la. Burukinakaw fɛ yen bi wulada in na, Laginɛkaw fɛ yen bi wulada in na, an ka dan minnu bɛ yen, daminɛ danw, danfaga danw, an b'u kelen kelen sɔrɔ ni k'u fo. Amadu Ture, k'u k'an sama ni dugawu ye kɔni. Nansara jamanaw kan yen bi, kɛrɛnkɛrɛnya na Faransikaw fɛ yen, ka taa don États-Unis, kɛrɛnkɛrɛnya na New Jersey. Amadu Ture, ka taa Philadelphie bi wulada in na, an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni k'u fo yen. Salifu Togola ka kalanden bɛ yen, Mohamed Kadafi, Mohamed Jabate de ko don, Bamaram denkɛ ka bonya bɛ kɛnɛ kɔnɔ, ko n'a tulo kasira k'a tɔgɔ jugu tɛ n da. Nka ale ye jinɛ dɔ ye, o mɔgɔ tɛ dɛ, donso jinɛ don. Bamakɔkaw fɛ bi wulada in na, Modibo ni Zumana, Alhaji Soliba Fɔnba den, Gamaden ɲɔgɔn ye, baliw barikatigiw de ko don. Ko n'u tulo kasira k'u tɔgɔ jugu t'an na. Ne biya jeliba ni marika la dɛ. Kajatu Sangare, ale bɛ Kɔnɔwarikaw fɛ bi wulada in na, ko n'a tulo kasira k'a tɔgɔ jugu tɛ n na. Ba min den sirifin nama bɛ yen, tintin kan tubabu, ko n'a tulo kasira bi wulada in na k'a tɔgɔ jugu t'an na. Pejo Kɔnɛ bɛ yen Abidjan kɔnɛ, Musafu Jalo ka kalanden kɔnɛ, Kɔnɔwari soba denmisɛnninw ka pucini kɔnɛ, kalankɛ beri sare yo koma kɛ diɲɛ. Ko n'a tulo kasira bi wulada in na k'a tɔgɔ jugu tɛ n da. Farabana, Musafu Jalo dalen bɛ Farabana, ko n'a tulo kasira k'a tɔgɔ jugu. Wɔlɔdokaw ka Koniba bɛ Wɔlɔdo. A diɲɛ le jigiya ne tɛmɛli. Koniba Bagayogo kɔnɛ. Yɔkulun Makan bɛ Sunsunkɔrɔjikaw fɛ yen. Wulɛba ne tɛmɛli. Kɔnɔjigi sigiri tɛmɛli. Sakɔrɔ Dara bɛ Sakɔrɔkaw fɛ yen. Sotigi morifa ne tɛmɛli ne wala fɔ tɛ mɔgɔ banna. Amadu Ture, bi wulada in na, an b'an munumunu danbaw nɔfɛ kɔnɛ, minnu ye danw kɛlɛ ka danbaw kɛlɛ. Amadu Ture, minnu ye kubaw tigɛ ka kanbaw kari, kabako. Baro Maria Bajara bin ya Bakarijan. Ture Manju, an bɛ baro kɛ n'olu de ye bi, minnu ye donsoya dɔn ko ni ka tila k'a kɔrɔ dɔn kɔnɛ. Ne wale jɛnju na Sikaso. Karamɔgɔ Makan Tarawele, an bɛ nin bɛɛ lajɛlen fo. Baro diyan wagati dɛ. Mohamed Samakɛ bɛ Faransi kaw fɛ yen, Faransi Momo. Nani wula. Ko n'a tulo kasira k'a tɔgɔ jugu tɛ n da, a barika bi tilege in na, Bakari Sangare namara faama ye kɔnɛ. Kunbɛ nɔ n b'i wele. Kongo i ba yɛlɛ n'a la n b'i wele. Bilakoro duruntigɛ da la. Lamini Boli Tarawele bɛ Faransi kaw fɛ Fila yen. bɛ n'a la n b'i wele. Ko n'a tulo kasira k'a tɔgɔ jugu tɛ n da. Mamadu Bubu bɛ Faransi kaw fɛ yen. Papa 45 dalen bɛ États-Unis. Makan Tarawele, Abulayi Tarawele, an bɛ nin bɛɛ fo. Aa, kabako. Ɲale baro ne diɲɛ tan duuru dabutu. Bugunikaw fɛ yan bi wulada in na, Bɔlɔkɔrɔ Seyidu ba Jɛnɛba denkɛ. Sigilen ji kɔrɔ ne. Torofeereba tigi kɔni, Bɔlɔkɔrɔ Seyidu de ko don. Donso sigilen ye tiɲɛ dugu. Ne baro kɛ ɲɔgɔn kan ye ma. Donso sigilen ye fila dugu dɛ. Ne baro kɛ ɲɔgɔn kan ye ma, kabako. Suguya foronto bila ye dɔ la ye. An bɛ taa Sangadugukaw fɛ yen, kɛrɛnkɛrɛnnenya na Basa kɔni. Sidiki Dunbiya bɛ yen, Danba kɔni. Basakaw ka koma kɔni. Foronto ɲini wula. Ne kun fa ɲɔgɔn ne ka ɲi ma. Bugula ba bɛ Bugula. Ne ka ɲi ma. Bugulakaw ka ba kɔnɛ bɛ Bugula kɔni. Dagu fantan ko i bantanya. Sigi fantan. Turabu tigi kɔni. Bantanya. Kabako. Ka kɔnkɔrɔ fantan ko i bantanya. Ka minɛɲa fantan ko i bantanya. Suguya wala laburi cɛ ni mugu kan kelen bɛ. Bugunikaw ka Umaru Nɛgɛba Tarawele bɛ yan. Nɛgɛba denkɛ donso koma kɔni. Nkabilen Sinɛnta ji la donso ni gere kan donso. A diɲɛ jigi diɲɛ tɛ. Sidi Sinɛnta denkɛ ko n'a tulo kasira k'a tɔgɔ jugu tɛ n da. An bɛ foli ni tanto ni waleɲuman dɔn kɛrɛnkɛrɛn ka di kanuba ni lajɛbaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma bi wulada in na. Nin tun ye ka k'a fɔ Kalaka Saka Balo ale ka nɔrɔbila kɛrɛnkɛrɛnnen ka di donso den n'a ba kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma, donsokɔni kanubaw kelen kelen ni ka aw bɛɛ lajɛlen bɔ ɲɛnafin na. I ka dɔn k'a fɔ an bɛ jɛ ka sira di Seguba Tarawele ale ma. An ka hinɛ mansa dɔ bɛ an fɛ Bugunikaw fɛ yan, makari mansa dɔ, i ka dɔn k'a fɔ min bɛ donsokɔni dɔn ka tila k'a kɔrɔ dɔn ka daminɛ kununko fo ka n'a bila bi la, ka dɔn k'a fɔ min ni a fa ni o ye Mamadu Jakite ye, ni u donna donsokɔnifɔw jigi kɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnya na. Wasolon donsokɔni yɛrɛ fana mana kɛ fɛn min ye, minnu yɛrɛ fana sɔnna ka ni dɔ fana di a ma yanni bi ka se. Saka Amara Jakite, i ka dɔn k'a fɔ a badenkɛ n'a sinjikɛ, a dɔgɔkɛ Bayaba Samakɛ Jeune Baya, ale denkɛ Modibo ka muso furu senfɛ, i ka dɔn k'a fɔ Seguba Tarawele ale de nana o jancow kɛ, i ka dɔn k'a fɔ Bugunikaw fɛ yan. O kɛnɛ kan, i ka dɔn k'a fɔ Seguba a ye ku ta k'a da Saka Amara Jakite, i ka dɔn k'a fɔ ale kana Buguni transporteur kelen kelen bɛɛ lajɛlen in tɔgɔ la. O duman kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ an bolokɔrɔ yan. An bɛ Maduse, an b'a sɔrɔ ni k'a fo ka foli di Kalilu Kante ale ma nin yɔrɔ in na fɔ Garalokaw fɛ yen. I ka dɔn k'a fɔ numuden don. An bɛ foli ni tanto ni waleɲuman dɔn an b'a ta k'a di an ka nafasabaw fɛn fɛn ni olu bɛ yen nin waati in na, an b'u bɛɛ fo. Seguba Tarawele a ye min fɔ, i ka dɔn k'a fɔ Saka Amara Jakite ale ɲɛna, an ka diɲɛ ni ka o lamɛn. Jakite transit tigi kɔnɔ. Saka Amara mɔgɔ ye so. Fila mɔgɔ ye so. Saka Amara yo n terikɛ mari kungo kɛ i teri ye mɔgɔ ye Saka yo nakumu nani ni teri mɔgɔ ye. Teri ye mɔgɔ ye sa. Saka Amara nakumu ni teri mɔgɔ ye sa. Ayi teriki mari kungo kɛ i teri mɔgɔ ye koyi Saka Amara jɛɲɔgɔn kungo don i teri mɔgɔ ye wa. Bayaba i terikɛ mari kungo kɛ i teri kelen mɔgɔ ye so Saka Amara jɛɲɔgɔn kungo don teri mɔgɔ ye. Ayi teriki mari kungo kɛ Saka Saka Amara jɛɲɔgɔn kungo don. Amadu Ture, nin bɛ k'a fɔ mande ka kan gɛrɛgɛrɛ la, barisa la a b'a la ka bamanankan min fɔ nin ye, bamanankan n'a kɔrɔ de bɛ ɲɔgɔn na. Ko ni teri min ye kungo kɛ, ko n teri ye n ka mɔgɔ ye, ko ni jɛɲɔgɔn min ye kungo kɛ, ko i ye n ka mɔgɔ ye. Saka Amara jɛɲɔgɔn kungo don teri mɔgɔ ye. Mɔgɔ ye ala. Saka teri ni mari kungo kɛ. N terikɛ bɛ Abijankaw fɛ yen, Mamadu Danbele kɔnɔ ye. Jɛɲɔgɔn kungo don teri N terikɛ min ye n kungo kɛ, n jɛɲɔgɔnkɛ min fana ye n kungo kɛ, min sɔnna ka hakiliw fara ɲɔgɔn kan ka dusukun jɛlenya de bila kɔfɛ ɲɛfɛ, o Mamadu Danbele, an y'a sɔrɔ Basiru Moti waramasa ale de sababu Abijankaw fɛ yen. Nin y'an san 4 ye, san o san an bɛ taa janco la, i ka dɔn k'a fɔ Abijankaw fɛ yen, kɛrɛnkɛrɛnnenya na Maca Kɔnɛ, Bigiri ani Nafa, wulafara donso, donsokɛ tana cɛnbali. Amadu Ture, n'an donna Abijan dugukolo kan, nin kamalen in de b'i ka dɔn k'a fɔ hakili to anw na su fara tile kan. A bɛ anw fɛ yen, n'an mago jɔra diɲɛ fɛn o fɛn na, nka a b'a fɔ ko nin ye ne somɔgɔw ye. Amadu Ture, an tɛ essence sɔngɔ d'a ma, an tɛ sara d'a ma, wa an yɛrɛ fana tɛ kumakan duman yɛrɛ fana fɔ a ye. Nka ko fɛn jumɛn ye a se an ni ale yɛrɛ cɛ ma? Ko kanu. Mamadu Danbele, n b'i fo kanu na. A barika Bakari Sangare namara, a barika Baba Sakire ye, a barika Garan ye, a barika Waramasa ye, a barika Mali donsokɔni animateurw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ɲɛ kɔnɔ. Nka anw n'anw nɔfɛmɔgɔw fɛn fɛn Nin funankɛnin de bɛ kɛ anw fɛ. Saka Mara ni ne kana dunun ni fana fɛ a ka kan. A b'a ka baara bila nin dɔgɔkun kelen bɔɲɔgɔnko in, a b'a bɛɛ lajɛlen kɛ anw nɔfɛ. Diɲɛ da ni bi jala ye masakɛ naani da sudadu bunu hadi masa jolokala naani. N'an y'a ci Treichville, a bɛ taa yen. Solomani kɛlen masa laban. Nkɛ. Mamuruju bunu kana na. N'an y'a ci Angré, a bɛ taa yen. Amadu Ture, mɔgɔ man ca. Mɔgɔninfinya kuma fɔba de cayara, n'o tɛ bunadamaden tɛ bɛɛ ye. Nkɛ. Danbelekɛ, n b'i fɔ. Maa jalabi lɛnkɛnɔ jalakuna ma jalabi N tɛmɛtɔ tun don. jalakuna N ma tɛmɛtɔ tun don. jalabi jala nka jalama kunna jala ye nɛgɛsigi nɛgɛ ka An ma san. bamananw mankan mɛn bamanankan na ko baraji foyi tɛ ɲuman la fɔ yɔrɔ caman kɔ kɔnɔ. A y'a mankan da sabali. N'i y'a kɛ anw ye, anw b'a fɔ. Nkɛ e m'a ye, ɲinan ko Abidjan kelen na ye, an y'an kolonkolo ka taa Farabana Musafu Jalo ka kalanden dɔ bɛ yen. Wuli k'i bila jama ye nka Ne ni Cheikh Umaru Tembeli, association Jigiyabulon ɲɛmaaba kɔnɛ, Buguni an jɛnna ye k'a dɔn k'a fɔ ni ka taa ni dankɔrɔba in ka taa baro, ka taa an sigi a fɛ ɛri kelen bɔɲɔgɔnko. An taara o kɛ ni a ye a ka denbaya la kɔnɛ, a furumusow n'a denw kɛla o pejo kɔnɛ. A barikaw ye, a y'a fɛ ko kɛ Bakari Sangare namara faama ye hakili ɲumantigiya kɔnɔ kɔnɛ. O tɛmɛnen kɔrɔ kɔ, an y'an kolonkolo Abidjan kelen kɔnɔ ye k'an kun da Lalabi ka kalanden laban kan kɔnɛ. Lalabi ma kalanden kanu kalanden min kɔ. Ne sɔrɔ sɛmɛnɛ ma sa suga. Lalabi y'a bɛɛ lajɛlen yira kalanden min na kɔnɔ, a ma sɔn k'a dogo kalanden min na Kun kɔnɛ. jɛnɛ jɛnɛ ni Min ta ye tiɲɛ ye kɔnɛ, Fuseni Lalabi kɔnɛ, Awa Jalo den ani Awa Sakɔ den, an taara bɔ a la. A barika y'a fɛ ko la Bakari Sangare namara faama ye. Aa, nka nin bɛɛ lajɛlen kɛra Sedu den ka tigiya kɔnɔ kɔni, wa bɛ se balimamuso kɔnɛ, Maca kɔnɛ, Bikiri ani Nafa wulafara donso. Ne sɔrɔ sɛmɛnɛ ma sa suga. Kirikirimasiyɛn jinɛ tɛ min ta ye kɔnɛ, kuma tɛ jinɛtigi min fɛ kɔnɛ, hakili bɛ min na, ale de ko namara faama Anw ma ye tɔgɔma la. A ko namara faama, maa o maa delila siɲɛ kelen ka kabakurun ta ka bɔ ne ɲɛsira la, walahi ko ne Maca kɔnɛ tɛ ɲinɛ i kɔ fo n ka saya kɔnɛ. Bari tunu ye mankan ye, tunu ye tan tɔɔrɔ ye. Fɛn dabali Kabako tɛ. mɔgɔ man ca o kɛnɛ kelen kan ye. A barikabila ye Dugakɔrɔ Jara ye, Banikɔkaw ka tile kɔnɛ, Banikɔkaw ka dɔnnibaa N b'a kɔnɛ. fɛ ka kuma ni ye. Dugakɔrɔ kɔrɔba tɔgɔma Dugakɔrɔ fitinin E ka kɔnɛ. ja i ko. Turabu tigi don, yiri tigi don, wa tiɲɛ yɛrɛ fana b'a fɛ ko la kɔnɛ. Aa, kabako. Muso ye Aja furu kɛ n'a ka kuma ye. DG. K'i muso bila ka taa Makan. Muso y'a kɛ to bilen. Seguba, n'i ye n dakɔrɔ bɔ bi wulada in na. Furu kɛ n'a ka ye wele. Seguba Tarawele, n'i ye n dakɔrɔ bɔ bi wulada in na. Sɛnɛkɛ y'a siriba kuma na ɲɛ. N'i ye dɔɔnin fɔ dankɔrɔba in kan, a ka kan ne yɛrɛ fana ka dɔɔnin fana fɔ a kan kɛ, barisabula bamananw de ko ten ko kɛ kun ye fɔ ye. Saka Amara Jakite kɔnɛ, a barika namara faama ye kɔnɛ lon caman nkɛ. Cɛjan tɔgɔ jan kɔnɛ, Jakite transport tigi, an b'a furumuso fo bi wulada in na, Aja Kiyatu kɔnɛ. Ne sera kunkɛ ma sa suga. Saka Mara min ni min ma duguden dɔ bɔ dɔ la, nka duguden bɛɛ lajɛlen ka kan. Saka Mara. Ni ale tɛ fɛ ka maaninfin ɲɛ guwanen ye, i mana kɛ diɲɛ ko ko kɛbaa ye, ni Saka Mara ye ɲɔgɔn ye, a b'o ja don i la. Ale ko k'a tɛ denkɛnin min fɛ, denkɛnin baarakɛbali de man d'ale Ale ye. kulo kelen tɛ. Denkɛnin dusukun tan de man di ale ye kɔnɛ, nka denkɛnin ko n'i kɛra dusukolotigi ye ka kɛ dɔw kɛbaa ye kɔnɛ, k'i ka d'ale Saka Mara Jakite ye kɔnɛ. Binɔgɔ kɔrɔkɛ de ko don, ancien fitinin fakɛ de ko don kɔnɛ, bi wulada in na k'ale Samedi ko tɛmɛnen na. A barika don Juma caman tɛmɛnen. Bakari Sangare namara faama ye kɔnɛ, Bayaba terikɛ Bɔra Bamakɔ a sinji ye kɔnɛ, a badenkɛ ye kɔnɛ. Kucala. An taara Kucalatigi ka san kelen sigi kɛ. Ni Saka Mara y'i ban, ni Bayaba kumara a fɛ, a bɛ sɔn. Ni Bayaba y'i ban, ni Saka Mara fana kumara a fɛ, a bɛ sɔn. A y'aw hakili to ɲɔgɔn na. Ko dugukolo ka ɲi ka ye ne bolo ko A y'aw hakili to ɲɔgɔn na. Amadu Ture, ne delila k'a fɔ e ye kumaso in Baro kɔnɔ yan. Watara de y'o kɛ N ne ko ye. teriya dumanba a ka di ni badenya ni sinjiya ye kɔnɛ. A ko Seba, nin bila ye pɔsi. Minnu kɛra ɲɔgɔn ma jigi ye kɔnɛ, ne bɛ n'olu de ye bi wulada in na. Dugu N'o tɛ, jɛlen. Saka Amara Jakite, a ye tile caman ye nkɛ bamalasatigi jatigikɛ bi wulada in na, i ni wula. A y'a den Madu Sangare, Ala ma hinɛ na. Saka! O kunfɔɲɔgɔn, bi wulada in na, i ni ko i dan. Kun kɛ ne ta bogoden. Falikɔ lumakɔnɔ jigi kɔni, aa kabako n bɛ ka nin cɛ naani fɛn fɛn fɔ ka tugu ɲɔgɔn na nin bɛɛ lajɛlen bɛ dugu. Olu muso kɔɲɔ fana kɛ ɲɔgɔn fɛ, o ye hɛrɛ ye. Ni ma ɲinɛ ma fili, nin fɔli in koɲɛw, a denfa minɛn tun talen bɛ k'a sigi bɔlɔkɔrɔ Sedu kɔrɔ kɔnɔ, Bajɛnɛba denkɛ kɔnɔ, nka bonya bɛɛ lajɛlen de tun talen don k'a di Saka Amara Jakite Ɲɔgɔn ma. taara. O tɛ kɛ ten gansan. Saka Amara bɛ bɛɛ lajɛlen fɛ ni min bɛ bɛɛ lajɛlen fɛ n'i ka taabolo ye, ale fana Saka- hakili bɛ bɛɛ lajɛlen fana la n'i ka Diɲɛ taabolo ye. banna ni mɔgɔ san 100 balo diɲɛ dɔw b'a Bakari Togola, i dan k'i sɔgɔ. ye u m'i ko mɛn. Kabako. Nka mun ma nin ye tɔw k'i dɔn, n b'a fɛ k'i dɔn tan. Nin don, a barika Seguba Tarawele ye. Nka yanni nin bɛɛ lajɛlen cɛ, yann'a ni Seguba Tarawele cɛ kɔni, Baya den Madu Sangare, a tɛmɛ o tɛmɛ ka taa Wasolon jancow la, a tun bɛ jɔ ni dankɔrɔba in de fɛ yen. Sini kun kɛ ma tɛ saka. Bari sabula nkalon tun t'u cɛ u cɛ jɛ na kɔni, tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ de tun y'u cɛ jɛ ye. Donso tɛ, soma tɛ, jinɛtigi yɛrɛ fana tɛ. Kɔnifo jatigi bɛ ne. Ah, a bɔra Seguba da sisan dɛ, ko n kɔni fɔ u jatigi kɔni. Ah, i bi Ma lasatigi tɛ so. Kɔnɔkan tun bɛ diya ni bamalasatigi ta ye. Kɔnɔ tun bɛ se dɔnkili la bamalasatigi ye. Siga t'o la. Kɔnɔ tɛ bamalasatigi bɔ dɔɔnin nɔ. O fɔ ko ne de y'a f'i ye. Dan sɔgɔ. Ko dɔnnikɛla ma lasatigi. Amadu Ture, n bɛ taa Faransikaw fɛ yen. N ka funankɛnin fitinin dɔ bɛ yen, kɔntɔntigi don, tiɲɛ ye min fɛ kura kɔnɔ. Ala dun ye masa. Espagne mugu dɔgɔkɛ kɔni, Lamini Boli Tarawele, bamankɛ kɔni, ale ma tana tiɲɛ. N'a dun fi aba nanga aba wele aba baro di ale ma. Ne bɛ n'o Lamini Boli Tarawele ye le 10 tɛmɛnen, a barika namara faama ye nkɛ wa o dalen bɛ caman caman kan kɔni. Bakari Sangare, namara faama la, ala. Amadu Ture ko n'i kasira ko mɔgɔ, n'i y'i jɔ k'i kɔfilɛ ko mɔgɔ, n'i ma mɔgɔ ye, bolo. Walahi, i bɛ tigɛ i yɛrɛ kun na kɔni. Lamini Boli Tarawele kɛra ne fɛ, a ko ne ma ko ne kɔrɔkɛ, ko ne min bɛ yen, ko n wele i k'a fɔ n ye, kana maloya, kana tamakiya, ne yɛrɛ kun de, e yɛrɛ de ta ye ne yɛrɛ yɛrɛkun ye, i dɔgɔnin de ye ne ye. Mamadu baro ɲɔgɔn bɛ ne. Ee Amadu Ture, jigiya tɛ tɛmɛ o kan dɛ. Kɔntɔrɔntigi don, ale tɛ se mɔgɔ ma fɔ la, a tɛ se kalo kalo kan bɔ la. Ala tɛ namala ko la. Wa ala yɛrɛ fana ma da juguya. Ne turulen ma jɛnɛ man kan saga fɛn jugu minnu minnu ka Lamini Boli Tarawele, a barika. Nin tun ye Seguba Tarawele, ale ka nɔrɔbila ye bi wulada in na. An ka jan an ka sira di Baya den ma, Ala ma hinɛ n'ale la kɔni, Fantama do kɔni. Dugu dalen a yala sukɔlɛ dugu dalen a ma jinɛ ma. Amadu Ture, a ma studio kɛ min kɔ kɔni. Wajala kuma dugu dalen. Nin ye o studio de ye. Jɛnɛma dugu dalen ma tulu ma ma. Ee jɛgɛra kɔnɔni k'i fo la. Wajala kuma luma kɔnɔni dɔgɔ ma. An bɛ nin di Lamini Boli Tarawele ma bi kɔni. Wajala kɔni wa kɔnɔni ka yan. Tarawele lagare de ko don, Waramasa dɔgɔkɛ kɔni ani Namara Faama dɔgɔkɛ. Fuseni Sangare kanu kɛ in de ko tɛ wa? Baya den Madu Sangare kanu kɛ in de ko don. Sujɛlɛ dugu kɔnɔni b'i fo la. Lamini Boli Tarawele, mɔgɔ man ca. E m'a ye, kumaba in fɔbaga cayara, n'o tɛ kɛwale tigilama man ca. Lamini min kɛra kɛwale tigi ye kɔni, a barika namara faama ye kɔni. Ne ka turu sina bala bɛ Faransikaw fɛ yen, masa Musa Sumaworo kɔni, morikɛ komatigi kɔni. Nkɛ turu sina bala, morikɛ komatigi. Segi Sumo ka bɔ Ɲɔnɔkaw fɛ yen, ko ne ko k'a ni ko k'a dansɔgɔ. SMK, foli diyara n ye kojugu. Farafinna kɔnɔ laban man kan de nin. Dugu yan. Yarɔ, Konɛgɛba ka duman b'an bolo. A ye duman kɛrɛnkɛrɛnnen min kɛ Yɔrɔ Sidibe denkɛ sunkalo la kɔnɛ, Ala sɔnna a ma, an da bɛna se o ka baro ma. Amadu Ture, an ka wale ɲuman dɔn. A ma deli ka fɔ ye kumaso in kɔnɔ namara faama fɛ yan, n ko gɛlɛya tɛ diɲɛ na, wale ɲuman dɔnbaliya de kelen bɛ ka buna adamadenw sɛgɛn kɔnɛ. Nin ye ne cɛ de mankan ye kɔnɛ, ani n karamɔgɔkɛ, ani n terikɛ, ani n kɔrɔkɛ, ni n badenkɛ, ni n sinjikɛ kɔnɛ, min ma ne minɛ bolo fila la kɔnɛ, Baya den Madu Sangare kɔnɛ. Ne ka sababu ɲumantigi, dugukolo nɔ minɛ ne la ɲinan kɔnɛ, i n'a fɔ ko ma kɛ. A n'a ka dusukun juru 6, a n'a ka dɔnkili dumanw, a n'a ka hakilina ɲumanw, a n'a ka dusukun ɲuman. Saya tɛ jɔn to. Makan bɔtɔ. Siga tɛ yen kuma na kɛ. Amadu Ture, diɲɛ bi tan, diɲɛ yɛrɛ fana ye waati ye wa, diɲɛ yɛrɛ fana ye tilema sumayɔrɔ ye. E mana kɛ mɔgɔ sugu o sugu ye, Amadu Ture, don dɔ saya in b'i tari ka bɔ dugukolo in kɔ kan, i n'a fɔ ko ma kɛ kɔni. A y'a den i da fana, den i da karati la, lebu t'i la. Adama Kulubali, kɔnɔni k'i fɔ la jinɛ maga maga ka mara bɔ. Seta jɔ ye. Ni Ala tɛ. Ne tun ye Bayaden Madu Sangare, ale ka nɔrɔbila ye bi wulada in na, ka donso den n'a ba kelen kelen bɛɛ lajɛlen bɔ ɲɛnafin na, somaw, domaw, jinɛtigiw, wayibaw, k'aw kelen kelen bɛɛ lajɛlen bɔ ɲɛnafin na. Nin waati in na, an bɛ Jabate Basi, an b'a sɔrɔ ni k'a fɔ ka SMK sɔrɔ, k'a fɔ Kadijatu Sangare, an bɛ nin bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka u fo nin waati in na. Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan, an kanuba n'an lafasabaw fɛn fɛn ni olu bɛ, an bɛ foli di u bɛɛ lajɛlen ma, k'u ni ko k'u dansɔgɔ. Val Jakite Konɛgɛba, a ye min fɔ Yɔrɔ Sidibe denkɛ Sunkalo Sidibe, ale ɲɛna Wasolon foronto, an ka diɲɛ ni ka o lamɛn. Sumaya nin gɛlɛma, sumaya nin gɛlɛma, sumaya gɛlɛma. Amadu Ture, nin ye Buguninka den dɔ de mankan ye, Buguninka den dɔ de mankan ye, kɛrɛnkɛrɛnyana ka bɔ Kilen. Val Jakite Konɛgɛba. Ne de ko a ma n ko donso boli, sabula donso boli ye konɛkɛba ye. Donsonkɔni juru wɔɔrɔ bɛnnen bɛ funankɛnin min bolo, denjuru ni sanubajuru ni bajuru kɔni, Amadu Ture, o bɛnnen bɛ yen funankɛnin min bolo. Jakite konɛkɛba min ye continent bɛɛ lajɛlen kɛ, aa ka dusu ni donsonkɔni juru wɔɔrɔ in ye, ka taa nansarawulenw na tulonkɛ ni a ye. Anw ngolofinaka minnu yɛrɛ fana b'a mɛn, anw yɛrɛ fana la tulonkɛ ni a ye kɔni. N'i y'o mana Jakite, Bali Jakite konɛkɛba ye kɔni. N'i y'a ye a karamɔgɔ bonda de la bi wulada in na, a mɔkɛ a n'a karamɔgɔkɛ Yɔrɔ Sidibe Siraɲɔrɔ, o denkɛ min sɔnna ka kɛ fa ɲɛna ye kɔni. Musa kɔrɔkɛ de ko don, Abulayi dɔgɔkɛ ni Mɔrɔ dɔgɔkɛ kɔni, Rokiya denkɛ Foronto, nin ye konɛkɛba de jɔlen y'a da la bi wulada in na, n'a ka juru wɔɔrɔ ye kɔni. A bɛ ka manden kɔrɔma min fɔ a ɲɛna, Sunkalo Sidibe min b'a kɔrɔ dɔn, min b'a kara dɔn, min b'a neri dɔn. Kɔntɔrɔn tigi, jafɛrɛnba tigi, turabu tigi ni yiri tigi, majugu tigi kɔni, dabari jugu tigi kɔni, wa dabari ɲuman yɛrɛ fana tigi fana. Kuma tɛ Sunkalo Sidibe min fɛ kɔni. Amadu Ture, bamananw ko ten ko sagajigiba ka kumajigi tɛ sira dɔnbaliya ye. Rokiya den ni sabali dalen bɛ Banankɔrɔkaw, ale sɔnna ka k'a fa ɲɛna. Denkɛnin caman bɛ k'a fa kɔ, Sunkalo Sidibe min kɛra a fa ɲɛna. Sumaya ni gɛlɛma, sumaya gɛlɛma, sumaya gɛlɛma. Bali Jakite konɛkɛba, sumaya jɛlen bɛ funankɛnin min na bi wula dɛ, e kan b'ale de ma wa? Sumaya ni gɛlɛma, sumaya gɛlɛma. Sumaya gɛlɛma, sumaya gɛlɛma. SMK a y'a partagé, a y'a partagé yɔrɔ caman bi wulada in na. Yɔrɔ bɛ hakili jigin Abulayi Danbele la, Kalaminɛkaw fɛ yen, Lithium bɔyɔrɔ la yen bi wulada in na. Serikow bɛ bolo jumɛn ma? Sumaya gɛlɛma, sumaya gɛlɛma kɛ. Sumaya in sigilen bɛ fɛn damadɔ kan, majigi ani sabali ani k'i tɛnɛw ye ka tɛmɛ u la, ani hakili ɲumantigiya kɔnɔ. Nin ye Bali Jakite konɛkɛba, nin y'a kɛlen ye ka jurusen kura fana bɔ tuguni kɔ. Ala mɛ dɛ, Amadu Ture, e de la ka ne mɛn ŋɔni fila bolo. Jelifa kɔni mina naga dabɔ bɛɛ ni naga bɛɛ la bulunga. Siga t'o la. Kadi ala baro diɲɛ jantɔrɔdi. Sumujɛ diɲɛ mantɔrɔ baro ka diɲɛ wagati dɔ la. Mena baro dabɔ jɔ ye, mena baro dabɔ jɔ ye. Siribe sunkalo sunkalo siribe kule ka mulu la. Waso nangu kule ka mulu la. Mɔgɔ kelen tere tɛ diɲɛ kɔnɔ la. diɲɛ tan duuru yala. Amadu Ture, a barika Sunkalo Sidibe ye kɛ don caman. Ne k'a fɔ ko Sunkalo Sidibe. Namara faama ma deli ka kasi fɛn nɔfɛ fɔlɔ. Ni Sunkalo Sidibe ma kɛ Bakari Sangare namara faama ye. I bɛ tɔgɔ ninnu fana ka jan fa manden ni wasolo. A barika lon caman kun nafolo la n'a kun dalu. Ne ka Sunkalo min ma diya wagati fa fadenya wagati a bɛɛ ma kɛ de fɔlen manden ni wasolo. Ah bon? Kamala kɔnɔ sa la. O ye sigilen dugu min na o tɔgɔ tala ko di tɛ diɲɛ wagati sama lamini biri dɔ ɲɔgɔn la ala faama da dɔn ma ko la. Samakɛ lamini mɔden ko don Sunkalo ala. I sɔgɔ. Masara Sidibe denkɛ wele k'an bolo Sunkalo Sidibe ala. Masara Dirisa Sidibe denkɛ Solomani Sidibe denkɛ Sadio mɔgɔ basaya jo tɛ Solomani Sidibe biri dɔ ɲɔgɔn la. Dan sɔgɔ. Sirantumani denkɛ dankun wele k'an bolo la Sunkalo Sidibe wele dɔn bolo la. Dan sɔgɔ. Bari tɛ diɲɛ bɔ n ka bɔlɔ mɔgɔ ni fi wa dɔ in na an ko Sunkalo. Mɔgɔ kelen tɛ ma diɲɛ ba ko dunuya baro ye diɲɛ tan duuru de ye. Amadu Ture, mɔgɔ ɲuman ye ka fisa ni jinɛ bɔ ye sugu dɔ ye. Abulayi Sidibe dɔgɔko kelen Sidibe Sunkalo. I ka mɔgɔ ɲuman sɔrɔ o da ka di la nkɔmɔkurunin ka b'u ye kɔnɔ. Mɔgɔ ɲuman dɔw ye i ka dɔn k'a fɔ nin kin nan ka di. E m'a bila i danbele ko mɛn. Tumani Sidibe kɔrɔkɛ i ni wula. Galaminakaw fɛ yen ka bɔ Bamakɔ. Tɛ diɲɛ ba la. Sidibe Musa. Licɔmu bɔyɔrɔ la yen. Abulayi Danbele. A barika kanu na Bakari Sangare namara faama. K'a sɔrɔ maa ɲɛ ma da ɲɔgɔn kan fɔlɔ kɔnɔ. Soma bɛɛ cɛ foli tɛ n bolo la i tulola juru la ala bɛ n bolo. Abulayi Danbele a barika. N teri a barika kosɛbɛ kɔnɔ. Mohamed Samake bɛ Faransi kaw fɛ yen. Ne de y'a tɔgɔ da n ko Faransi mɔmɔw. Esiya tɛ sɛnɛ bɛ wuli tan ni nɔ. Sidibe Sunkalo ni wula. Diɲɛ kɛlɛ jamu ne ni diɲɛ ta duuru la. Manden dugu ma ɲini don kelen si la. Amadu Ture, kanu bonya kojugu ale ye. Kamalenkɔrɔba. N'ale ye namara faama wele téléphone na. I ni Sunkalo saya A bɛ se ka heure kelen kɛ a bɛ baro la ni namara faama ye. ma ɲɛ a tɛ lon la la. San bɛlɛ kɛ. Faransi mɔmɔw. Diɲɛ baro di diɲɛ ta. A barikaw ye bi tile kɛ in na fɛ ko la namara faama ye kɔnɔ. E min min cɛ i ni. K'a ye ne furu siri. Safi cɛ i ni wula la. Ko woro 10 a ye n furu siri woro 10. Cɛ kun la tunu ni ne bila la. Soma bɛɛ cɛ foli tɛ kɔni ka bɔ a bolo la. Ne ko n ko aa. Kɔrɔ jala tɛ kelen de ye. N ko mɔmɔ n ko nin nin ye ka furu siri ee kaba. Ɲɛ Woro 10 fɔlɔ min bi bɔ kɔɲɔ Ya sira yɔrɔ di. n'a y'a sɔrɔ ne ye tan de ye n'o tɛ 100 b'o ɲɛ o. Den bɔra fa la kojugu tɛ dɛ. Faladegeden sɔrɔ man ni bɛnba la ko den. Tɛ diɲɛ ba ne tolo dunun ka nɔ diɲɛ wagati la mɔgɔ ɲɛ fura tigi wele ka n bolo Sunkalo Sidibe ni wula la. Fɛnɛ fɛnɛ ye fɛnɛ ni sɛ. Abulayi Danbele bi wula den na an tɛ taa mɔgɔ ɲɛmaw nɔ. Diɲɛ wagati la. Bi wula den na an tɛ taa sɛbɛkɛlaw nɔ. An ka taa wasolonkaw fɛ yen Ba Sidibe la. Wasolonkaw fɛ yen bi wula den na Ba Sidibe la. An b'a daminɛ Jarani. Jaranikaw ka Yaku bɛ yen kɔni. Jarani solo bɛ Jaranikaw fɛ yen. Jaranikaw ka wuli ee wuli man ɲi. Sidibe Sunkalo an bɛna sigi. Jaranikaw ka cɛkɔrɔba de. Wuli balo. Kuma cɛbakɔrɔ dɔw fa dɔn birankɛ di. Mɛ maa tɛ so tuguni. Ma miiri la minnu na fa miiri ma diɲɛ fa nɔ. Cɛbakɔrɔ mana miiri ka miiri. Mɛ ma denkɛ balolen bɛ yen. Masara denkɛ balolen bɛ yen. Jaranikaw ka bari kɔni. Jɔnna bugu na kun dɔn ala tɛ. Mabugu ni cɛ tɛ kuma la ni muso tɛ kuma la. O dɔgɔkɛ Adama Balo balolen bɛ yen. Se bugu ma. Jɔ seretigi kɔni. Dugukolo fantan ni bantan na. Sidibe Sunkalo mori dɔ bɛ misiri la mori bɛɛ tɛ ala yiri mori di ala. Fanakaw fɛ yen bi Karimujan bɛ yen. Fana Karimu kɔni. Badugu Mameri ka kalanden kɔni. Cɛdu Madu ye ya An sɔn. ma nɔgɔ ma an bɛ don Badugukaw fɛ yen. Dɔw ko Sunkalo dɔw ka fa foronto fɛrɛlen da la kabi diɲɛ danni. Badugukaw ka Mameri bɛ yen Sita Mameri kɔni. Ka kɛ ɲɛbɔ. A dɔgɔkɛ Musa Sidibe bɛ yen Nuwan bɛ yen. Tumani Sidibe filamuso denkɛ mɔgɔ tan ni kelen ni jigiti Sidibe ni Sangare guwa ɲagami. Bugudalenkaw fɛ yen bi wulada in na. Kɔrɔ min ma su n'u fɔ ɲɛnama. Bugudalenkaw fɛ yen bi wulada in na. Fuseni Sangare bɛ yen kɔni Bugudalen Fuseni kɔni. Yɔrɔ den Ne ko k'ale. mɛ tunu ni ɲɛ kelen ye. Yɔrɔ la baridalen bɛ yɔrɔ la rɔ. Sara yɔrɔ den Ne ko k'a Sidibe. ɲɛ wagati di ala. A denkɛ Burama bɛ yen a barika lolo. Bolola di ala. Ka don somaya dɔ cɛ i fana ɲɛna ka kɛ soma di fa ka lɔnni ɲini fa diɲɛ wagati di ala. N ko lɔnni ni kalanfɛn ti tɛ manden ni wasulu ni ala. Amadu Ture an b'an to jalon fila la. An b'an to Basiribe la. K'an nɔgɔn ma ka don jalon fila la. An ka da kabaya tanba. Ture Manju, an ka da Kabaya bi. Kabayakaw ka vieux jan balolen tun bɛ Kabaya. Kanu Numakan balolen tun bɛ Kabayakaw fɛ yen. Saba balolen tun bɛ, i ka dɔn k'a fɔ, Kabayakaw fɛ yen. Saba tunu ale denkɛ Vago, nka ko hali n'ale ma fa ɲɔgɔn kɔ lɔnni kɔni nɔ, ko ale bɛ fɛn dɔ kɛ kɔni, nankolon ka daga tigi ye. Kabaya vieux dɔgɔkɛ Buwa dalen ko ne ko k'a jate saba se ko bɛ kanu kɛ nin jigi kɛ kɔni, ne ka kɔrɔtɛ tuma tigi, ne ka dabari jugu tigi ye kɔni, Mɔrɔ Sumaworo. Sungalo Sidibe, ne ɲɔgɔnna funankɛninw ko bɔ kan. Ne k'a fɔ Somalu ye manden ni wasilo. Abulayi Danbele, nin bɛɛ lajɛlen ye funankɛninw de ye. Ka yiri caman. Cɛ ye minnu fɛ kɔrɔ. Ka ti fɛ ko dɔ tɛ, a tɛ fɛn dilan na. Nka batɔgɔma denkɛ ka di denkɛ ala. Mɔrɔ Sumaworo. Denkɛ dɛ, den bɛɛ n'a donna bulen tɛ di ala. Ale de y'anw jatigi kɛ ye jalon fila la. Mɔgɔ kelen tɛ. Aa, kabako. Aa. Labantɛ den la diɲɛ tɛ sunjata yɛrɛ diɲɛ ta sɔrɔ ala. I ma dunu ka mɛn bala kan tɛ nɛnɛ ka dama tile fana nɛnɛ ko babugu ya tɛ so tuguni ala. Sogolo ni ma tɛlɛ fana sigi semana toro kɛra la fadibi ba sumana. Ja duniya banga ni diɲɛ tan tora de, mɔgɔ kelen tere tɛ diɲɛ banna. Juru fili fɛn sigilen kula la walama kaba kɔnɔ n'u mana so to ngɔni fɔ mɔrɔ yan la dɛ. Siribe Sungalo n ka fɔlen cɛ bɔ tɛ dɔ ɲina fɔ an kɔri ala. Dɔ ko yɔrɔ ka Sungalo ala. Suba Modi, kunnafoni diyara n ye. Bɛ min ka siran sa donso. N b'i fo. U ka solon kɔnɔ. Nkɛ. Donso ni marifatigi tɛ kelen ye. Marakalakaw ka donni ye kɔni. Marakalakaw ka tile. Asala mori ni sulobaro ala. Dawuda Yatara. Ka bɔ cɛ yɔrɔ ka kɛ cɛ. Tanabugu dugutigi ye kɔni. Bi de bi bɛn ale ka tile 40 ma. Bamakɔkaw fɛ yen, a ka denbaya la kɔni. Ne ma fili, n ma ɲinɛ. Baru Darame kan k'i tigɛ bila cɛjuruw la yen bi. Jala tunga ɲɛ wagati jala. Kɔlɔdigɛ mana tigi tɛ kelen ye yala. Siribe Sungalo bɛɛ ni nakan bɛɛ lakunu ka nin kelen nakan nɔ diɲɛ wagati jala. Kunkolo bɛ di kunna diya tɛ ya. Morisiran bɛ fara kunukɛ tɛ fara la. Wuli ka bɔ ne sigiyɔrɔ dɔ tiɲɛ kuma b'i da. Mɛ bɔ ne da kan ka ten nkalon kuma diɲɛ wagati jala. I ma dunu ka mɛn diɲɛ wagati ala bamanan tɛ dama ko la. Jurufa ko ne ma ne bila dugukolo la k'i ma sumaya. Loma ja sumu ni lumɛ tɛ kɔrɔfɔli. Sungalo Siribe ni sulobaro. An bɛ foli ni tanto ni waleɲuman dɔn an b'a di kanuba ni lafasabaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma, ka dɔn k'a fɔ ka yira u la k'a fɔ ni jɛmukan in banna nɛgɛ ka ɲɛ 20, ni Ala sɔnna a ma, professeur Musa Sise ani Amadu Ture, ka dɔn k'a fɔ u bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ nin kumaso in ale kɔnɔ direct la. Bɛɛ lajɛlen k'i sɔgɔlen to i ka k'a fɔ radio Arc-en-Ciel la bi wulada in na. An bɛ foli ni tanto ni waleɲuman dɔn an b'a di kanuba ni lajɛbaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. Ɔ, an ka jɛ ka sira di Yɔrɔ Sidibe ma, cɛkɔrɔba kɔnɔ. Abulayi Danbele, ni ne ye Yɔrɔ Sidibe ye, ne y'a ni ɲancilakaw ka donni, ɲancilakaw ka tile, ɲancilakaw ka sukɛ, awa, nci de ko don salifutogo la. Kansara bara dɔn mɔgɔ la ka k'i ta i yɔrɔ. Bi wulada in na, n tɛ salifutogo la nɔfɛ dɛ. Bi wulada in na, n tɛ Mamadi Karafi nɔfɛ. Saya bantɔ mɔgɔninfin na. Saya bantɔ mɔgɔ i la kelen. Ne ma deli k'a fɔ n ko n'i ye diɲɛ ton duman tonba fɛn fɛn ye, ko n ton fɛn fɛn bɛ mago ɲa, walayi, an ton tɛ ci ka ban, kɛcogo t'o ton cicogo la ka ban. La Salifutogo la min sɔnna k'i hakili to a kɔ la ka sɔrɔ ka bɛn ni saya ye. Fagalayi dɔn. Bi wulada in na, n bɛ fɛ ka taa munumunu ɲamakɔrɔ kɔnɔ ye, jindala ye kɔnɔ. Abulayi Danbele ko ten ko Ala ka sijan ni kɛnɛya ni labanko ɲuman k'Ala k'u kalifa an ni bɔ a yɔrɔ la kɔnɔ. E jigin sobili dagɛ kelen na kɛlɛ ma. An tɛ taa an tourner Papi ni Levier nɔfɛ. Papi ni Levier kɔnɔ, an ka taa munumunu olu nɔfɛ bi wulada in na kɔnɔ. Ka yiya bara ni so. Ɲanzan kɔrɔ nale dankɔrɔba ɲanzan. Namakan ila jama ni mula. Dankɔrɔba ɲanzan. Sidibe. Yoruba dugu don to ayi ko. Dankɔrɔba. Dankɔrɔba ɲansan ɲansan kɔrɔ nalen dankɔrɔba ɲan. Diɲɛ dugu don sɔrɔ ne ko. Amadu Ture diɲɛ ye waati kunkurunin dɔrɔn dɛ. Balimakɛ y'i tora ne la. E k'i miiri bani nin waati la an kɔrɔ nin ye sisan sisan Yɔrɔ Sidibe tun b'a la ka juruse in fɔ don min na ɲɛjilakaw ka doni ye Salifu Togola kɔnɛ. Cɛkɔrɔba ni hakili donsoba kɔnɛ ale ye donsonkɔni dɔncogo ni maa si ta tun tɛ kelen ye a kɛra donsonkɔni fɛ ka tila ka kɛ donsonkɔni fɔ ka tila ka kɛ donsonkɔni animatɛriw fɛ ka tila ka kɛ donso jeliw yɛrɛ fana fɛ kɔnɛ wa kamara saya donso lara min sɔnna ka manden donsow fara ɲɔgɔn kan ni hakili ye o Salifu Togola bi wulada na ne n'o mɔdenw de don Papi ni le vieux kɔnɛ Salifu Togola min ma sɔn k'i dogo i ka dɔn k'a fɔ a mɔdenw Salifu Togola min fana sɔnna ka bulonda dayɛlɛlen to a ma sɔn abada bulonda ka datugu kɔnɔ ɲansan kɔrɔ nalen n'o tɛ don min na Salifu Togola bɛ bin a kɛra maa caman hakili la ko bulonda in bɛ datugu jaw bi bɛn ni bulonda in yɛrɛ fana dayɛlɛli ye tuguni bamananw ko ten ko cɛfarin so ye i ka dɔn k'a fɔ nɔfɔtu ye ko dɔ bɛ tigɛ ko dɔ bɛ mɔnɔ bɔ Salifu Togola binnen kɔrɔ kɔ mɔden minnu bɔra k'u jɔ kɛnɛ kan k'olu sɔnna ka kalan kɛ mɔkɛ bolo Amadu Ture duwawu bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ka di fa duwawu sɔrɔ ka di ba duwawu sɔrɔ ka di tɛnɛmuso duwawu yɛrɛ fana sɔrɔ ka di binɔgɔkɛ duwawu sɔrɔ ka di bɛnkɛ duwawu yɛrɛ fana sɔrɔ ka di nka mɔkɛ duwawu sɔrɔ man di mɔmuso duwawu sɔrɔ man di funankɛnɛ minnu sɔnna ka mɔkɛ duwawu ɲini k'a sɔrɔ walahi olu n'u mɔkɛ u cɛ tun tɛ mɔkɛya ye tuguni dɛ u cɛ tun ye dennifaya de ye wa jinɛ dɔ tun bɔlen b'a ye Salifu Togola kɔnɔ o tɔgɔma o kɔrɔma tɔgɔmasere ye mun ye o tɔgɔmasere kɛra fɛn dɔ ye min yira diɲɛ yirara diɲɛ bɛɛ lajɛlen na yanni Salifu Togola ka saya cɛ mɔdenkɛnin min bɛ yen ko Papi kabiri o dɔgɔmalen kabiri a tɛ san 15 bɔ i ka dɔn k'a fɔ Salifu Togola i ka dɔn tɔgɔmasere dɔ a tun bɛ nkolon de fili o nkolon fili in kɔnɔna na nkolon jinɛ de tun bɔlen fana bɛ i ka dɔn k'a fɔ mɔdenkɛ in yɛrɛ fana ye nkolon jinɛ min fana tun bɔra ale ye dɛ o nkolon jinɛ in bɔra mɔdenkɛ in ye kɔni Papi kɔni waati min na Papi ni dɔgɔmanen Salifu Togola i ka dɔn k'a fɔ ale tun bɛ to i ka dɔn k'a fɔ a ka baaraw kɔnɔ maaw tun mana na k'u bɛn'u mago ɲini a fɛ k'u bɛ fɛ ko k'u ka seereyaw dɔn ni nkolon jinɛ in ye a tun b'a fɔ funankɛ in ma ko Papi ka don ko ka nkolon fili i ka dɔn k'a fɔ maaw ye maaw tun bɛ jɔ Papi la a b'a fɔ Papi ye ko Papi k'e k'i sen bɔ a la k'e ka bɔ tan bani ni Papi bɔra ka taa ka tulonkɛw la Salifu Togola tun bɛ nkolon fili i ka dɔn k'a fɔ o maa ninnu ye a bɛ min fɔ olu ye tigitigi dɛ a bɛ tila k'a fɔ i ka dɔn k'a fɔ o tigiw ma a y'aw sigi han a bɛ nkolonin dalajɛ ko a nɔ na ka nkolonin bila Salifu Togola a bɛ t'i sigi a b'a fɔ ko Papi k'e ka nkolon fili tan n tɔma ko nkolon fili tan an k'a lajɛ n'a ye nkolon fili o tigilamaw ye Salifu Togola ye kan min fɔ o tigiw ye dɛ mɔdenkɛ in de tun bɛ sigi o kelen kan kelen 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 ala tun tɛ fila kelen na kɔnɛ o kama o don jateminɛ dɔ de kɛra a fɔra ko jinɛ min bɔra Salifu Togola ye ko jinɛ kelen de bɔra i ka dɔn k'a fɔ mɔdenkɛ in ye kɔnɛ o Papi a n'a dɔgɔkɛ le vieux Salifu Togola tun bɛ bunadamadenw furakɛ ni jiri minnu ye a jiri bɛɛ lajɛlen tor'u kɔnɔ kelen kelen wa Salifu Togola y'u kalan a la fana kɔnɛ a Salifu Togola Amadu Ture a dan tɛ i ka dɔn k'a fɔ jamana ka maa minnu ɲɛsinnen don maa kolokaribagatɔw ka dɔn k'a fɔ tɔmɔni ma ka bɔ sirabaw kan a Salifu Togola sapeur pompier maaw olu de bɛ maa kolokaritɔw ta waati dɔw la ni k'i tilen Salifu Togola ka du la ka t'o di nin funankɛnin fila in ma k'u k'a furakɛ Salifu Togola suko sen a kɛnɛ kan cɛ dɔ nana micro minɛ ka seereya di i ka dɔn k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ma kɛnɛ kan ye ko so delila ka bin ale kan k'ale somɔgɔw jɛn'a kɔ aa kabako ko k'ale fan bɛɛ lajɛlen kari kari Salifu Togola de n'ale furakɛ o don dan kama ko muso b'ale bolo ko den b'a bolo a ni nɛgɛ la wa k'ale yɛrɛ fana ye hɛrɛ caman sɔrɔ ko ni Salifu Togola ka don laban nana se ko n'ale ma bɔ ko k'i jɔ kɛnɛ kan ko k'o fɔ k'ale na kɛ fitiriwale ye don Papi ni le vieux bi wulada in na n baw t'a sɔrɔ nin waati in na sisan a ka d'u ye ka baro kɛ ni maaw ye nka wuladanin filɛ a waati min na nin ye sisan sisan a ka d'olu ye ka baro kɛ ni maaw ye nka u tɛ se ka baro kɛ ni maaw ye ala ni banabaatɔw furakɛli dabari da mana kɛ dabari da ye cogo o cogo ni nin funankɛnin ninnu ye ɲɔgɔn sɔrɔ a bɛ kɛ ko dabari tile kelen ma deli ka e sɔrɔ kɔrɔtɛ jugu lankari bɛ minnu fɛ kɔrɔkaw fɛ an ka la Salifu Togola mankole jigin faama i labɔ Bamakɔ kɔnɔ a bɛ man kan. Ne ka polisikɛ tana cɛnbali bɛ segukaw fɛ yen, Mamadu Yalu koyi. Bamakɔ tu tigɛ baga jɔ fɔlɔ de ye Bamakɔ, a fɔlɔ ye Bamata kɔlɛ. Den halala. A fɔ Bamakɔ, a fɔlɔ ye Bamata kɔlɛ, a sababu. Abulayi Danbɛlɛ, mɔgɔ man ca, caman sigilen bɛ k'i sigi dɔnni in kunna, u ma dɔnni in kalan, u m'a ɲɛdɔn, wa u yɛrɛ fana tɛ s'a la. Wa caman yɛrɛ fana sigilen bɛ dɔnni in kunna, barika t'u fɛ ko la han. Barika bɛ minnu fɛ ko la, bi wulada in na, an ti ŋara n'olu ye. Ibrahima ka ɲi ma. Ne bɛ fɔ ne jigilen donso in la Salifotogo la, faama ɲinɛ ne donso in kɔ taa Bamakɔ kɔnɔ dɛ. Waramina misi minɛ a ko kan wa donso in kɔ Salifotogo la, donso in tɛ welela tuguni. Fatɔ mana muruti ko wa donso in kɔ, donso in tɛ welela tuguni. N'o tɛ Mamadu Danbɛlɛ. Sajugu mana don jamana kɔnɔ ko wa donso wele. Bi wulada in na, n tɛ n diya kosɛbɛ han. Suruku mana saga minɛ ko wa donso wele, donso tɛ welela to. Ɲatɔnɔ jeni donsoya la Bamakɔ kɔnɔ ni nafigiya tɛ. Dansɔgɔ. Awa jeni o la. Ko bɛna tuma n'a ko bɛna wagati. Ayi la saburi kɛlɛ min kɛlɛ o kɛlɛ donso bolo, o ma kɛ sɔrɔdasi bolo fo Salifotogo la. Karamɔgɔ Danbɛlɛ ni ko. A kɔɲɔsankɛlɛ min kɛlɛ Salifotogo la, o kɛlɛ donso y'i bolo, o ma kɛ sɔrɔdasi bolo dɛ. Ayi. I m'a don ka mɛn. Abulayi Danbɛlɛ. N ba Salifotogo la, n ko ɲugun bɔlen bala la baladen dɛ, sonsan bɔlen fali la bɔ faliden tɛ kelen. E ka kelen kɛ baro la. Mɔgɔ tɛ kɛ kuntigi gansan. Awa ncinin o la. Gɛrɛnɛ sɔngɔ ye. Dansɔgɔ. Bakari Sidibe tele banna, ka Misira Bala tele ban, ka Kamara Saɲɔ tele ban, ka Jabate Gosi tele ban, ka Kanasɛ tele ma Salifotogo la. Dansɔgɔ. Cɛkɔrɔba n'a nin bɛɛ lajɛlen tile ye kɔni. Yɔrɔ Sidibe siran yɔrɔ kɔni. O Lamini den kɔnɔ b'a kɔnɔ. Kolo den wolobili ko dɔ sala dɔ tɛ bange. E bali ya ma ɲuman bali kwasi e kelen la. Maa wuli k'i sɛ sama k'i mɛnɛ ma tɔmɔ k'i dan tɔmɔ ma k'i kunbala ma tɔmɔ. Ya Salifotogo la, ne bɛ cɛ minɛ kɔni dɔɔnin f'i ye. Fadenya man kɛnɛ. Kabako. Abulayi Danbɛlɛ, waati banna. Abulayi Danbɛlɛ, bi wulata in na, waati banna pewu. Sama faga donso waatɔ yɔrɔ nɔ. Sama faga donso. An bɛ Bugunikaw ka Umaru Nɛgɛba fo yan bi wulada in na kɔnɔ. Ka burujo ka adamadenni fo. A Salifotogo la ka ɲɛ wa bawule na sege faga donso. Mamari Jabatɛ barika a barika sigi kunna aa donso. N'a ye burujo ka adamadenni fo bi wulada in na. An bɛ sɔgɔni segu jan batiri na ko den denkɛninw ka ala latigɛ Bugunikaw fɛ yan kɔnɔ. Ne ka denkɛ Toroba fo kɔnɔ. Nka olu ye donso ye, siga t'u ka donso. Ɲarakɔ yajan bɛ ɲarakɔ, ɲanikɛla ŋumani bɛ ɲanikɛla. Aa. Bawule n'a fɛn jugu fagaba. Kɔlɔbɛ Kulubali bɛ Masabilakurakaw fɛ yen. Masabilakura ye lakɔliso masurunya la ye. Turabu b'a fɛ, yiri b'a fɛ, kɔmɔjugu b'a fɛ, kɔrɔtɛ duman yɛrɛ fana b'a fɛ, kɔrɔtɛlankari yɛrɛ fana b'a fɛ kɔnɛ. Dabari b'a fɛ, dabaralankari yɛrɛ fana b'a fɛ kɔnɛ. Sumaden ni kɔkɔden. Makɔnɔkaw ka mɔgɔnya jiri ye kɔnɛ. A la kuma tɛ donso dimi. Ah bon? Kuma tɛ donso. Waati kɔfɛ o tɛ waati ye, waati yɛrɛ fana ɲɛfɛ o tɛ waati ye. Bi wulada in na, waati min tun ɲininen bɛ arajo Arc-en-Ciel ɲɛmaayaso fɛ, kulun sera caman bi. Nka yan'an ka bɔ baro ale kɔnɔ, ni Ala sɔnna ma, professeur Musa Sise ani Amadu Ture ka n'Ala sɔnna ma, u bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ kumaso in kɔnɔ nɛgɛjuru sira fɛ sisan sisan sisan. Bɛɛ lajɛlen k'i tulo kɛrɛ bɔsigi ka hakiliw kɛ ka lamɛnniw kɛ ka yeli yɛrɛ fana kɛ. An bɛ foli ni tanto ni waleɲuman dɔn an b'a di kanuba ni lajɛbaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. An bɛ donsow fo, ka somaw fo, ka domaw fo, ka wɛnbaw fo, ka jinɛtigiw fo, ka donsonkɔni yɛrɛ fana kanubaw fo, ka donsonkɔni fɔw yɛrɛ fana fo. An kanuba n'a lafasabaa minnu yɛrɛ fana bɛ yen, an bɛ foli di u kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. Maa minnu yɛrɛ fana ko arajo Arc-en-Ciel, an b'u fana sɔrɔ ni ka u fo k'u bɛɛ lajɛlen ni ko k'u dansɔgɔ. Kuma la gasi tɛ ban. Ni a y'a sɔrɔ bi wulada in na, Bakari Sangare namara faama, ne donna maa min gasi la, n bɛ hakɛ to ɲini kɛ o tigi fɛ. O kan to kɔntɔrɔn ni sannen ye, o kan to mandemuru ye, o kan to i k'a dɔn k'a fɔ dankunna jinɛw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ye. Aw kan bɛn sini ni Ala sɔnna ma, nɛgɛ kanɲɛ 13 waati ni kumaso kelen ale kɔnɔ yan. Aw ni ko aw da ni wula salifu Bamakɔ ka donso fɛ ni wula salifu Mali donso fɛ ni wula salifu jamana donso fɛ ni wula salifu mɔgɔ tɛ kɛla kuntigi di ni ma kɛ kantigi di cogo la. Ni ni gun tɔw tɛ kelen ye, ni ni gun tɔw man kan, wa nin ye dankun ye kun ye kun ye. Dan bɛ siri dankun na, ale tɛ sigi bɛɛ ye, bɛɛ tɛ se ka sigi. Buguni banikɔnɔ cɛ, fulakɛ faama Bakari Sangare, namara faama ko don ka dankun kɛnɛ sigi. Dankun kɛnɛ, a ye dan sɔgɔ ni ko arajo Arc-en-Ciel kunkan fɛ Bugunikaw fɛ nɔ 89.1. Dankun kɛnɛ, Bakari Sangare, namara faama, seko ani dɔnko kɛnɛ, fɛɛrɛ kɛnɛ, ɲɛnajɛ kɛnɛ, fɔli duman kɛnɛ, wa dansegow ka kɛnɛ. Dankun kɛnɛ, Bakari Sangare, namara faama, arajo Arc-en-Ciel kunkan fɛ 89.1. Nin ye dankɔrɔba kɛnɛ ye.